lamɛnbagaw bisimila aw ka kunnafoni sintelimaniw kɔnɔna na. Kunnafoniw bakuruba filɛ nin. An ka Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ni dugutigilakaw lajɛrɛ dɔ tɛmɛna u ɲɔgɔn cɛ taratadon décembre kalo tile 26 san 2023. Yɛlɛma parti politique ma olu y'u ka congrès ordinaire kɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnen CICB kɔnɔna na. Commandant du secteur 5 Maliko opération ɲɛmaa n'o ye colonel Youssouf Oumar Sise ale ye wulikajɔ boloda ka taga Farabugu arabadon décembre kalo tile 20 san 2023. Ni ne tun ye bakurubaw ye an bɛna kunnafoni ninnu walawalaw ye. An ka Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ye dugutigilakaw ka jɛkulu bisimila. O kɛra taratadon décembre kalo tile 26 san 2023. Ni jɛkulu ka kumalasela n'o kun ye coordinateur du district de Bamako ye ale y'a yira k'a fɔ k'u sewalen don kosɛbɛ sabula transition maaw kelen don k'olu don ba la. Yɛlɛma parti politique maaw olu y'u ka congrès ordinaire kɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnen CICB kɔnɔna na. Ni congrès in senfɛ jamana ɲɛmaa kalata nata la u ka cɛbɔ bɛna na kɛ Musa Mara ye n'o y'an ka ministre kɔrɔ ye. Youssouf Jawara n'ale ye yɛlɛma ɲɛmaa ye ale tora a nɔ la. Congrès in senfɛ u ye comité exécutif kura wɛrɛ sigi. An ka kunnafoni laban n'o ye commandant du secteur 5 opération Maliko ɲɛmaa n'o ye colonel Youssouf Oumar Sise ale ka wulikajɔ taama n'o kɛra ka ɲɛsin Farabugu dugu ma arabadon décembre kalo tile 20 walasa ka taga foli ani waleɲumandɔn kɛ an ka fintigilaka minnu bɛ Farabugu dugu kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ ko nin taama in senfɛ k'a wulikajɔ kɛra transition maaw ka laɲini de kɔnɔna na walasa ka taga ni fintigilakaw fo u ka cɛsiri n'u ka baara la ka kɛɲɛ ni jamana lakana ye. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sintelimaniw na aw k'an bɛn wagati wɛrɛ Magma sanfɛ.